Ambalima awni nyantuma kibaria min be mbi kibaria dumate sabula adugulente mashila ko fanga sinamanto nyama noye honorable Soumela Cissé ana jenyogon minu tumbe campagne na kunu nyafunke marala aminana seli fana ni lasara ni ɲɔgɔn cɛ marifatigi dɔw fɛ an bɛ yɔrɔ min iko sisan u yɔrɔ dɔnnen tɛ fɔlɔ o hukumu kɔnɔ an ka tɔn min bɛ yen n'o ye URD ye ani jɛkulu min ye fanga sinamantɔn ye u daga yɔrɔ la u jɛra ka damasegi boloda ni Mali kunnafoni yera a kɛnɛ kan an balimaw mɛn ni dan ye mɛn tigi da ye an ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Ba aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka nali la ka caya kana chef de file de l'opposition ka bureau la a diyara an ye aw welela kana kun na a b'a dɔn kama kunu an dusuma kasilen ye kibaru jɛnsɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ k'a yira u la k'a fɔ an ka président n'o ye Soumela Cissé chef de file de l'opposition fana kunu a bɛ campagne hukumu kɔnɔna na Ɲafunke mara la a bɔra kunu sɔgɔma Ɲafunke k'a bɛ taa sarafere a taara sarafere ali a tun kan ka ɲɔgɔn ye minnu kɛ yen a y'o ɲɔgɔn yew kɛ ensuite a tun kan ka bɔ sarafere wulada fɛ 15 heures wagati ka taa Kumeyira fana ye Ɲafunke mara dɔ ye donc Kumeyira ni sarafere cɛ ye kilo 20 ɲɔgɔn na donc a bɔra ye 3 heures yan fan fɛ kunu wula fɛ a tun kan ka se ka bɛn 4 heures ma an ka militant minnu tun bɛ yen olu tun bɛ k'a kɔnɔ wagati la mais k'a ta o la sa fo an filɛ yɔrɔ min na a ma se a seyɔrɔ la donc o la an ye kibaru jɛnsɛ an ye Mali faamaw ladɔnniya premier ministre ladɔnniya ministre de la sécurité ladɔnniya la u y'a yira n na k'a fɔ u bɛ cɛsiri kɛ walasa an ka finitigiw u ka wuli ka jɔ kɛ ani barikani mɔgɔw ani MINUSMA pour que u bɛ se ka u retrouver cogo min na u ka segin kɛnɛya la u ka duw kɔnɔ donc an ye suro bɛɛ kɛ o taama la an y'a kanu nin ko n'a ɲɔgɔnna mana kɛ dusukasi ko nin mana kɛ an ka tɔn n'o ye URD ye ani chef de file a ka bureau yɛrɛ an y'a hakili jagabɔ kɛ ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ kibaru ɲini ka kibaru jɛnsɛ kibaru ɲuman minnu tɛ mɔgɔw don fili la ko kɛra cogo min na k'a lakali ko bɛ niveau min na k'o ɲɛfɔ donc an y'o jɛkulu sigi suro ka tila ka o jɛkulu kɔnɔna na ka jɛkulu wɛrɛw k'o kɔnɔ minnu fana bɛ taama dɔw kɛ bi sɔgɔmada in na o jɛkulu dɔ kan ka MINUSMA mɔgɔw rencontrer ni Ala ma basi kɛ sini jɛkulu in kan ka ministre de la sécurité fana rencontrer alors sɔgɔmada in na an ye kibaru mun sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ Soumela ka délégation ani mɔgɔ ale yɛrɛ ni mɔgɔ 11 de tun don donc u maa 12 u tun bɛ mobili 2 de la u bɛ bɔ sarafere kuma u taatɔ Kumeyira u ye dankari k'u la sira la o dankari kɔnɔna na banbagaci ninnu ye kisɛci bɔ a la kisɛci bɔlen a la bali ye an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ n'o ye Amadou Yatara ani Vie Banu bali ye olu sɔrɔ olu jogina bali ye Soumela ka garde corps fana sɔrɔ ale fana jogina mais ale ka jogini barika bonyana kojugu suro Ala y'a ka kalifa minɛ a la ale ma se ka bɔ a ka jogini donc banbagaci ninnu ye olu bila u ye mɔgɔ 4 bila k'olu ka taa olu ka segin so mɔgɔ 4 ninnu na 2 b'u la minnu kan ka taa furakɛ donc u ye banbagatɔ fana fure di olu ma k'u ka taa n'a ye walasa ka se ka janaja kɛ donc o maa 4 ninnu na u sera sarafere sɔgɔmada in na 7h30 wagati donc mɔgɔ 2 comme olu ma ɲangataba sɔrɔ kosɛbɛ olu tora sarafere mɔgɔ 2 minnu jogina dɔɔni ani banbagatɔ olu taara Ɲafunke commandant de brigade gendarmerie ani dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ minnu bɛ yen u taara u kunbɛn Bagida la sɔgɔmada in na ni ambulance ye ka taa n'u ye u bɛ furakɛli la banabagatɔw bɛ furakɛli la an bɛ yɔrɔ min na komi bi banbagatɔ o bɛ Ɲafunke dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ donc an y'a kanu ka nin kibaru ninnu d'aw ma pour que an bɛɛ ka se an bɛɛ ka kɛ niveau kelen na bɛɛ ka kɛ kunnafoniya position kelen na
sisan komi n ko mɔgɔ 12 don maa 7 tɔ ni Sumela Sise yɛrɛ b'o la olu ma yɔrɔ dɔn fɔlɔ u bɛ yɔrɔ mun na o yɔrɔ dɔnnen tɛ mais an ye kibaru minnu sɔrɔ o kibaru kɔni b'a yira an na k'a fɔ u bɛ balo la fɛn t'u la fɔlɔ an filɛ yɔrɔ min na komi kibaru minnu b'an bolo o b'a yira an na k'a fɔ u bɛ balo la fɛn t'u la mais maa minnu ye nin dangariya nin wale in k'u la an y'an ka dusumakasiya yira an y'a kɔn kosɛbɛ an ye communiquéw kɛ kunun k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ a ma bɛn an ma fiyewu mais an filɛ yɔrɔ min na an tɛ se k'a fɔ ye maa kelen minnu banbagaci ninnu ye maa kelen minnu don an tɛ se k'u dɔn an t'u dɔn fɔlɔ parce que pour que k'u dɔn sisan o ma nɔgɔn mais an kɔni kibaru min kɔni b'an bolo puisque wulikajɔw kɔnɔna na n'o sera k'an bɔ mɔgɔ ninnu banabagatɔw ka bilali kalama o wulikajɔ kelen min o de kɛra sababu ye an k'a dɔn k'a fɔ Sumela ni maa 6 tɔ ninnu u bɛ balo la baasi foyi t'u la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka banbagatɔ ala k'a dayɔrɔ nɛɛma minnu man kɛnɛ minnu banana ala ka u ka bana k'u ma fari jagabɔ ye ala ka kɛnɛya d'u ma minnu bɛ bolo la n'o ye Sumela ni maa 6 tɔ ye an bɛ dugawu kɛ an b'a dɔn bɛɛ bɛ dugawu la bɛɛ wililen don k'i jɔ an b'a ɲini ala ka segin n'u ɲuman ye u ka denbayaw kɔnɔ depuis ni wale annoncera bɛɛ wulila k'i jɔ URD tɔndenw cɛ fara muso ka responsable opposition bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ weleli la maa si ma lafiya kunun Sumela jɛɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔnɔ jɛɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔ kan an ka parti ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ baara la jamana kɔ kan bɛɛ wulila k'i jɔ an bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn parce que u y'a yira an na k'a fɔ dusukasi ko min b'an kan olu yɛrɛ ta don u bɛ mɔgɔ nisɔndiya fɔ kosɛbɛ i ka dusukasi kɔnɔna la donc nin de la an y'aw wele ka na nin kibaru di aw ma pour que surɔ kibaru yɛlɛma minnu kɛra réseaux sociaux kan o ɲɔgɔnna ka dɔgɔya parce que il faut que information lakika a k'a ta sun kɔrɔ an b'a ɲini aw fɛ yan de y'a sunkɔrɔla ye jɛkulu mun sigira nin ko in kama minnu sigilen filɛ nin ye plateau kan yan n'aw ma information mun mɛn olu la c'est que o information tɛ tiɲɛ an b'a ɲini k'a dɔn de hali ni fɛn fɛn rumeur circuler la ni tiɲɛ tɛ an tɛ se k'a annoncer an bɛ sɔnni sigi ko mun na an b'o de da mɔgɔw tulo kan pour que mɔgɔw ka se ka information lakika sɔrɔ o tuma a b'aw wasa don an ka kunnafoniw la an mana fɛn fɛn sɔrɔ a tɛ dogo aw la wagati nataw la a bɛ se ka kɛ an bɛ communiquéw kɛ k'aw kibaru ko taabolo la a bɛ se ka kɛ an bɛ ni ɲɔgɔn point de presse fana organiser ka se ka o kunnafoni ce qui est sûr an t'aw kunnafoni ntanyantɔ mais an b'a fɛ kunnafoni ɲuman n'a juguman a k'olu woloma ka don ɲɔgɔn na pour que an lamɛnbagaw ani anw b'a fɛ information ka se maaw ma cogo min na pour que mɔgɔw ka se ka information sɔrɔ ka ɲɛ o tuma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn hakɛto b'a kan salala mama. An balimaw an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ala ka basigi nati jamana kɔnɔ ka Sumela n'a jɛɲɔgɔn ɲuman bɔ nin ko in na.